Alhamdulillah rabbil alamina. An bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka Ala fo Ala min ni foli ni tanuni ka kan. Ni Ala sɔnna nin y'aw ka émission belebeleba in dayɛlɛlen ye n'o ye dɔnnibaaw ka baro kɛnɛ ye ka bɛn bi araba ma ni Ala sɔnna émission don a bɛ kɛ Zikiri Plus Media kan araba o araba a balimakɛ ni a denkɛ Mamadu Tangara bolo ka dɔnnibaaw bisimila k'u ɲininka u ka dɔntaw n'u ka kɛtaw la u bɛ se ka jamana ni diɲɛ nafa n'u ye cogo min na. O sira kan ni Ala sɔnna bi an ye cɛba dɔ bisimila an ka dɔnni baro kɛnɛ kan. Bamananw ko ten maa ti kɔnɔ kasikan ladege k'a yɛrɛ to yiri la. Ni Ala sɔnna ma an bɛna kuma tɛnko Abudulayi Kamiya la a k'a yɛrɛ fɔ Abudulayi yɛrɛ ye jɔn ye ka bɔ min ka sigi min a bɛ mun kɛ a bɛ se ka mun kɛ maaw ye. Ni Ala sɔnna o folikan don ka ɲɛsin lamɛnbaga ni filɛbaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma aw ka sɔgɔlen to Zikiri Plus Media la. Abudulayi Kamiya. Oui. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baasi tɛ yen. Alhamdulillah basi fu. Alhamdulillah i bisimila. Inshallah. Ba. An b'a fɔ inna uzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam. Amin. Qul rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hudatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum meja jamankuru mume bɛɛ lajɛlen ka don ka aw bɛɛ fo aw tɔɔrɔ ani aw kɛyɔrɔ la ni Ala ka diɲɛ inshallah yalla bi Ala kan bɛɛ sababa ma ta ani fɔta Ala ko ni Ala ta bɛn Ala ko kala kiraba bonya kama salli ala Muhammad wa sallim. Alhamdulillah Abudulayi Kamiya foli mɛnna inshallah. Abudulayi Kamiya an sigira dɔnnibaaw ka baro kɛnɛ de ka bi. Abudulayi Kamiya yɛrɛ ka dɔnni a bɛ boli mun ni mun kan ɲɛnamaya in na. N ka dɔnni ale bɛ boli fɛn minnu kan n ka ɲɛnamaya kɔnɔ. An bɛna kelen de ta bi n'o tɛ a baaraw ka ca. Ayiwa. Mori de don a bɛ yiri la baara ni Ala ka diɲɛ inshallah. Mais bi ta an bɛna kuma bana kan. Kelen-kelenniyara o ye furudimi fo ka taa se kɔnɔnabana a n'a ɲɔgɔnnaw ma ni Ala ka diɲɛ inshallah. Alhamdulillah Abudulayi Kamiya an bɛ studio in kɔnɔ yan n'o ye Zikiri Plus Media ye. Inshallah. Diɲɛma kamana gannen don banako la wa diɲɛma dabali bannen don. Ni yɛlɛnna réseau kan bi n'i ye telew lajɛ ka arajosow lamɛn. Bana kuma fɔba cayara furakɛlikɛla cayara mais don o don adamadenw bɛ kule la bana bolo. Abudulayi Kamiya e bɛ se ka mun ne bana jumɛn de ta kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna ka kuma adamadenw fɛ o bana in kan ni maaw bɛ se ka lafiya da sɔrɔ o bana in na. Parce que ni a bɔra anw da ou bien n'anw ye maa bisimila maaw bɛ da la parce que yan ye danaya media ye. Inshallah. Réseau kɔni kuma cayara bi mais ka sigana ni misi bɔ adamadenw na a ka di ne ye i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka fɛn min furakɛ tigitigi bana la ni sigasigana t'a la i k'o fɔ adamadenw ye inshallah u ka wuli ka i sɛgɛrɛ lafiya ka sɔrɔ. Inshallah. Kelen-kelenniyara bi ta an bɛna kuma furudimi de kan ka ta furudimi gɛrɛn na ka na sumaya la parce que n'i ko furudimi ko sumaya furudimi tɛ maa si minɛ ka sɔrɔ sumaya ale ma ko i la. Ayiwa. Furudimi o y'ale nacogo ye. N'i y'a ye ko furudimi bɛ mɔgɔ la i bɛ taa sɔrɔ sumaya de bangera a la mɛnna a laban a bɛna ka na furudimi bange laban nata la. Donc furudimi ale bɛ na ni kɔnɔja ye mɔgɔ dɔw la dɔw ta bɛ se ka kɛ kɔnɔdimi ye dɔw yɛrɛ ta bɛ kɛ kɔnɔboli yɛrɛ ye n'a juguyara. Donc n'i ye furudimi n'i y'ale nacogo damadɔ ye min ka teri kosɛbɛ min bangelen don ka yira mɔgɔw la donc n'i y'ale nasira ye. Ayiwa. Abudulayi Kamiya nasira mɛnna. Furudimi yɛrɛ fura bi e bolo cogo di furudimi bi furakɛ e fɛ cogo di furudimi yɛrɛ e bɛ se k'a ko ka bɔ buna adamaden na sira jumɛn ni sira jumɛn kan i k'i kan kɔrɔta ni kuma ye i ka kuma in fɔ maaw k'a mɛn ka ɲa. Inshallah.
non da hadamadenw degunna dɛ. O ye tiɲɛ, o ma fisa dangara. Voilà. Furudimi ale fura kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ n bolo na sira fila kan min ka teri kosɛbɛ k'a ta bi sini i ka résultat ye. Ayiwa. Furudimi ale furamugu bɛ n bolo n'i y'a ta yanni sini cɛ min mana k'i ka furudimi ko la wallahi i bɛ résultat di. Furudimi n'ale bangerela i bɛ taa sɔrɔ min b'a nɔfɛ o ye sumaya de ye. Donc ale bitoni bɛ yen a furajilama labɛnlen de don. N'i ye furamugu ta i bɛ thé vert ɲɛ kelen ta furudimi fura in na sɔgɔma wula fɛ ka ɲɛ kelen ta n'i y'a ta ten semaine ka jan i ka furudimi i bɛna fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye furudimi fura ye ni Ala ka diɲɛ inshallah. Ayiwa Abdulayi Kamiya n y'o de f'i ɲɛna an bɛ dɔnnibaaw ka baro kɛnɛ de kan Zigiri Plus Media kɔnɔ yan. Baro in kɛnɛ bɛ sigi Mamadu Tangara fɛ araba o araba ka dɔnnibaaw bisimila u ka kuma u ka dɔnniw kan bana furakɛli de don maaw magoɲɛli sira de don dɔnni sugu o sugu mana k'i la k'i bisimila i ni diɲɛ ka kuma. Abdulayi Kamiya e ko ko i ye furudimi fura kɛbaa ye k'i b'o de dɔn. Furudimi fura in i ye a sɔrɔ so de wa ou bien i yɛrɛ wulila diɲɛ kɔnɔ ka dɔnni kala ka dɔnni sɔrɔ de ka baara kɛ ni a ye. Bari an bɛ diɲɛ laban tile min na sisan caman bi fɛn dɔw fɛnɛ lajɛ réseau kan réseau ye baarakɛyɔrɔ ye n'i nana ni tiɲɛ y'a kan o tiɲɛ de b'i sɔrɔ réseau kan n'i nana ni nkalon yɛrɛ y'a kan o nkalon kelen b'i sɔrɔ a kan. Donc n'a sɔrɔ i ka furudimi fura in i bɔra ni a dɔnni de ye so wa i y'a dɔnni sɔrɔ du de kɔnɔ wa i yɛrɛ de ye dɔnni ɲini i ka taama siraw fɛ k'a sɔrɔ i bɛ se ka an kunnafoniya o la. Inshallah. Furudimi n b'a fɔ ne yɛrɛ ka bana furakɛli préparation n y'o ta mɔkɛ de fɛ. Ayiwa. Mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ dɔn diɲɛ kɔnɔ i mana n'i ye diɲɛlatigɛ baara o baara la i b'a dɔn ko ne ka moriya kalan furakɛli kalan k'a ɲɛsin sɛbɛ walahara k'a kɛ yiri la i b'a dɔn ko n y'o ta si fɛ k'a sara bomo si fɛ i b'a sɔrɔ ka don Bamakɔ yan. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ n dɔn bɛɛ bɛ n dɔn n'o ye. N'i sera n ka dugu la n bɛ dafinna bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ɲɔgɔnna moridenw ka bɛɛ fo ka tila ka mori cɛkɔrɔbaw fo dafinna bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo n yɛrɛ bɔcogo o tɔgɔ de ye ko yɛrɛni fo ka Kana fo ka Firidu fo ka Kumburi fo ka Parakunna bɛɛ lajɛlen fo n'i sera Parakunna ne ko Bilamafindi a hakili la donsoba mɔden mɔgɔ dogolen tɛ. Ayiwa. Dɔw ko waraba 8 k'a y'o faga dɔw yɛrɛ ko k'a ye waraba 7 de faga hakili la girimanw kɔni mɔgɔ tɛ dafo la quoi. Donc yen o tɛ dunan ye quoi. Mais Bamakɔ yan dɔnbaw bɛ se k'a fɔ ko dunan de don n'o tɛ a dɔnniko nasira fɛ a hakili la i mana ye baara o baara la baara tɔ bɛɛ sɔrɔla o kɔfɛ de ni Ala ka diɲɛ inshallah Ala k'an bɛn sababa ma. Amin. Ayiwa Abdulayi Kamiya an bɛ waati min na komi sisan téléphone numéro min b'i bolo 76 46 90 37 o de ye limonɔ ye. N'i welela o la kalandenw de bɛ numéro in ta wa e yɛrɛ de b'a ta. Ne yɛrɛ de bɛ n ka limonɔ ta. Bari bi o fana bɛ k'o la n'a nana sigi ka fɛnw di appeliw bɛ tila ka kɛ ka dɛsɛ. Ayi. Ko kalandenw bɛ a ta waati bɛɛ n'u m'a fɔ karamɔgɔ bɛ kaliwa la u b'a fɔ ko karamɔgɔ bɛ baara dɔ la. O bɛ clients saliya. A baara fɛnɛ b'a ko kɔnɔ mais n'i ye n wele n yɛrɛ de bɛ appel ta. Ayiwa. O mana kɛ mago min ye tant que n wele mori de don mais bi kuma o ye furako de kan. Awɔ. Ni mago min kɛrɛnkɛrɛnnen mana na i yɛrɛ la ni kumana fɛ ni kumana inshallah i bɛna ko ta a n'a bila dɔn ni Ala ka diɲɛ inshallah. Ayiwa Abulayi o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i ye furudimi fura fɔ i ko ko a jiman b'i bolo a muguman b'i bolo ni maa min mago jɔra furudimi fura in na i bɛ labɛn jumɛn de kɛ pour que i ka se ka furudimi fura in sɔrɔ k'i ka bana furakɛ. Labɛn i n'a fɔ cogo sugu jumɛn na. Bamananw b'a fɔ ten ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu ko ta kan b'a la. I n'a fɔ fura. N'i y'a dilan n ka taa ta ten ka na mi ten wa. N'a bɛ wari sara. Kuma b'o de ka karamɔgɔ. Wari bɛ sara. Inshallah.
ayiwa furudimi fura ale muguma o ye 400 de 400 o ye muguma ye donc n'i b'a fɛ ka traitement suit o y'a damana kuma ko mais furudimi bɛ na a ma juguya a dama ma tɛmɛ furudimi furamugu siri ale ye 400 de donc furajima in ale ye 600 de inshallah ni ala ka diɲɛ ok lamɛnbaw bɛ faamuyali sɔrɔ a la n'i y'a faamu sisan furudimi fura jima o de ye 600 o ye 600 ye muguma o ye 400 o ye 400 ye voilà mɔgɔw k'a faamu dafinw ka bamanankan ni anw ka bamanankanw tɛ kelen dɔɔnin waati dɔw a ka gɛlɛn ani dafinw de bɛ ɲɔgɔn bolo bi mais n'i ye dɔɔnin ko fɔ farafinna yan n'i ye dafinw fɔ dɔɔnin kɔnɔ maa dogolenw tɛ maa dɔnnenw don an tɛ mɔgɔ dogolen kɔni u ye kobaw kɛ parce que an ka karandenw o ye miɲɛnkaw ani sinafɔw ani mɔsiw ayiwa o de y'an ka karandenw ye ayiwa ni u b'a mɛn o k'a mɛn anw kɔni tɛ se ka fɛn fɔ o yɔrɔ kan anw kɔni fɛ yan miɲɛnkaw bɛ na mɔsiw bɛ na sɛnɛfɔw bɛ na ni tiɲɛ yɛrɛ min ta la kiliyanw ni lamɛnbaw de b'o fɔ anw ye ko tiɲɛ t'an n'o tiɲɛ o n'i y'a yɔrɔ o de b'a fɔ k'an ka karandenw ayiwa sisan furudimi fura in Abdoulaye Kamiya yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn bɛ Mali yɔrɔ jumɛn ma bi nin waati in na Abdoulaye Kamiya yɛrɛ baara furabɔ kɔfɛ komi ko moriya bɛ kɛ fura bɛ bɔ bi an sigira ka kuma furudimi fura de kan lamɛnbagaw y'o mɛn an kɔni tɛna bi ta in kuma janya an bɛ lajɛli kɛ komi ni Abdoulaye Kamiya siɲɛ fɔlɔ de ye an ka nin émission in na mais maa dogolen tɛ nka bɛɛ n'i dɔnyɔrɔ de don Abdoulaye Kamiya ni furudimi furako in an kɔni bɛna an sigi k'an tulo mada inshallah ni minnu nana ni an taara a lajɛ an ka tila ka n'o tiɲɛ fana segin buna hadamadenw ma parce que bi furakɛli ko kuma cayara banaw tɛ ka ban ni bana kɔni bira dɔrɔn sûrement joli b'a ta n'i y'a nɛnɛ a bɛna dɔn ko tiɲɛ la ko nin ye bana sugu caman fura ye ayiwa ni ala sɔnna don n'a nata la inshallah Abdoulaye Kamiya a bɛ labɛnw na a na se ni sereman in ni muguman in ye studio kɔnɔ yan k'a yira buna hadamadenw na inshallah ni ala sɔnna a ma a bɛ kɛ ten inshallah Abdoulaye Kamiya kuma dafa kuma jumɛn b'i bolo ka da buna hadamadenw tulo kan ka weleli kɛ mɔgɔw la u kana bana bɛ se ka furakɛ cogo min na émission b'i fɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma ni ala sɔnna a ma wala o de kɔni bɛ da banabaatɔ ye bana gɛrɛn tigilamɔgɔw bana de bɛ e la i ma sugu dɔn i t'a dɔn fɛn kelen min b'i la i bɛ ka fasa i sen kan o i kɔnɔ de bɛ dimi o i jaraja i dafin mori ka ɲɔgɔn ye ayiwa i ɲi de bɛ k'i dimi o miniti damadɔni kosɛbɛ i kunkolo bɛ k'i dimi miniti damadɔni o y'a sɔrɔ dafin mori a ye nin ta ka bira siga t'a la ɲɛ dimi bugun ko tɛ tant que e ɲɛ de bɛ dimi k'a bɛ bilen n'o nasi dir'i ma ka sugu ka dugu jɛ i b'a dɔn ko tiɲɛ la ko nin ye ɲɛdimi fura ye inshallah ayiwa ala k'an bɛn sababa ma alhamdulilayi n b'a dɔn lamɛnbagaw ye faamuyali sɔrɔ nin na inshallah toujours ka mɔgɔw hakili lajigin nin kun ye émission ye ni a bɛ wele ko dɔnnibaaw ka baro kɛnɛ inshallah a bɛ kɛ Zigiri Plus média de sanfɛ an yɛrɛ ka numéro filɛ nin 78 89 14 26 ni mɔgɔ min mago b'a la ka tɛmɛ Zigiri Plus kan i bɛ nin numéro in wele n'i ye nin wele i n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa a ko kan ka kɛ cogo min o ɲɛ bɛ f'i ye karamɔgɔkɛ min kun b'an bolo bi n'o ye Abdoulaye Kamiya ye i mago de b'a la ka Abdoulaye Kamiya wele mago wɛrɛw la walima furakow la i bɛ 76 36 46 plutôt 90 37 inshallah ni ala sɔnna n'i ye nin nɛgɛjuru sira in kɔngɔ i n'Abdoulaye Kamiya bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ka inshallah o kuma an bɛ a fɔ ko ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka waati wɛrɛ yira an na k'an bɛɛ araba wɛrɛ salamu aleykum